Kunu janvier kalo klibi saba ani kelen sanba fila ani muga hanga jamana gouvernement koni sanga biolonvla ani fila de di faransi lasigiden be anga jamana kono yasa abeseka anga jamana alebla kakeni jakulumbe no huka baranya shilendo anga jamana sanboro koro hulu labaraluma hulu koni lancement ke kanyeshin uka baraketa uluma nini utaku flanaye aflebago hunu kuna funi kuma boyi amena do faramu ka kula sawa be funi tan krenkreni ke kanyeshi o ma malikono ani malikoka o fa sogolendo MCT jabarani halini radio emergence sanfe ni kuna funi kana sigli o klingi na bela jarali bakruba temeni ko kabuyino kunu janvier kalo klibi saba ani kile samba fla ani mukwan fla hanga jamana gouvernement koni sanga biolon vla hani fla de di femi franci la sigidembe anga jamana kono yasa abeseka anga mali jamana alebla ka keni ukoni korofodo ke mimata anga nyema uluji misira fe hambe kader ture halika jawlaje Mali jamana ministre menyasinen do Mali ni jamana wera ko nyana boluma abi wele ko Ablaye Diop ka Kenya ni kunungo ntenendonye wele blala francika o kala sigidemi be anga jamana inkono na abi wele ko Joël Meyer nyinanye asansabaye abi barala anga jamana inkono ya wele min blala ama akunte dore ka irala ka fo klesaba debe abolo klesaba mi ni anyinen do afe aka taka bo Mali jamana kono na hakilna min tale flani nye Mali nyama ka hakilna tale do kadaka ambe domene ko be faransi ani Mali che atasuma koni nyagale do balaw bari niye ataka laje hakilna utaka nyon famu kusube wode kama ayirala ka fo kuma do fora faransi ma nyema do fe mi na kera kuma jugu baye ka nyeshi anga jamana ima no de Jean-Yves Le Drian aye dogali maw ani kuma kan chamanta ko nya si anga jamana nyema ma ni ngoni majja jamana nyema wi amaja mali dewnye wode kera sababu ye wele blala amma kaseka ni la halainta ni ka anyeshi uma niye fonyongo nyirata ka laje kabini wati mina sorasi minu bora Denmark kana chogo anga jamana kono kasoro anga jamana nyamo te ako kalama na yirala ka fo bora yoro mina uka segin jona kabini o wati na kele ya kuma sera ka du baro la kusube Mali gouvernement ani nazara jamana uche ko krenken la faransi ode kama ambe domene ko bi akon yirala imma ko folena no e Joël Meyer ko ka yirata jona ka Mali bla ka dan klesa badakuna bari ambe yoro mana ko bi na manya ka fo ku ko kute anga jamana nyamo la kudo ukala sigide so mimbea o nyama afrika ta na la kudona samina walma ni faransi ye aka tablo yira kuma mina una soro ka singana anga jamana kono nota ni tablo ka sira kono yira la ula ukase ku yira ta nga bo anga jamana kono alibi okuna funi kele hukum kono umunjagite hale munu saloke hanga jamana kono hambe jamana kono duka korofa ulame anga chamache fanga nyomoko kuni sepenke kapeni tenendu janvier kalo klibi saba ani kele samba fla ani muga ani fla sebe mun konnana ukuni hayira kafo ko ubi kle sabare di faransi ka lasigide minbe anga jamana kono na be fo ma ko ambassadeur de la France ko aka Mali bla kasangani o kuna funi kuni jamana de chama olukuni hakinadi. D'accord, donc France ni Mali ka avant que Mali France ambassadeur je crois que femme don ko ketade do parce que ambassadeur la sigide de jamana kono ni benna ibena bla jamana kalfale no mo na watimina no jamana nyamoye ibena ibini ka feng le président au lieu mais na koko o jamana nyamogo munu sikila jamana dem benama ka mo nasigi ka ko lute jamana nyamogo la kikaye donc i ka représentant be anga jamana kono pour nous si kuntola si kuntola ambassade ma fermé en France ma banyona parce que ambassadeur ko meta parce que aller de France ka représentant la qui den amraya donc le ko so ango femino ko ketado ani nyongo la classe na kan ka ke gouvernement yi joro la anga ka joro la wati do sira. Non mais tu vois regretter mais ekoko anga jamana nyamgo côté o te nyamgo la kikaye en ka ambassadeur black na o de krefe kabina simin sigida ambassadeur chamanya ka lettre président à la couloir o te France dron yo ibena de aka eno o de laski anga jamana jamana nyamgo de krefe mais ne ko anga jamana le mo o te mo la kikaye to ka jamana ikala sigidem place de malla solution flacito la ko
o jamana fila relation taga cogo di Mali ye français ambassadeur gɛn o diyara ne ye kosɛbɛ kosɛbɛ c'est à dire san 10 Mali kɔnɔ yan opération Serval bɛ opération Barkhane bɛ Mali kɔnɔ yan c'est à dire résultat t'a la maliyɛn si tɛ Mali kɔnɔ n'i ka mɔgɔ ma sa nin ko in na sɔrɔsi kunda civil kunda donc moi c'est à dire ni autorités tun ma nin kɛ ne tun bɛ jigin u la a solution bɛɛ de ye nin et puis français aw dɛsɛra o dɔrɔn tɛ a bɛ k'an ka autorités nɛni ko la jointe la jointe an ka autorités de don mɔgɔ tɛ Mali kɔnɔ yan min tɛ ni mɔgɔ ninnu kɔ maliyɛn tɛ Mali kɔnɔ yan min tɛ jointe kɔ donc an b'u kɔ an bɛ sa ambassadeur gbɛni ɲɛna ne hakilina ye min y'a ɲɛna parce que mɔgɔninfin mana kɛ cogo o cogo i ka k'i yɛrɛ ye f'an k'an ban kunna ko an ka bɔ an kunna ko ni faransi tɛ k'an tɛ kɛ foyi ye bolo fila min bɛ faransi la o de b'anw na faransi ma wuli tɛ ka hɛrɛ sɔrɔ u ye baara de kɛ u sɛgɛnna de mɔgɔ mɔgɔ n'i ko k'i ka hɛrɛ sɔrɔ f'i ka sɛgɛn adamaden f'i ka seri min fɔlɔ ka sɔrɔ ka zamɛ dun n'i ko k'i t'i sɛgɛn k'e ka wuli ka lafiya sɔrɔ i bɛ tila ka na laban sɛgɛn kelen in de la ne hakilina ye min n'an taara dɔɔni dɔɔni an bɛ se joona quoi n'an taara dɔɔni dɔɔni an bɛ se joona Mali u bɛ k'a kɛ cogo min na baara in ni dusu tɛ taa jamana min tiɲɛna san 30 nin kɔ jamana min bɛ jɔnya la san 60 nin kɔ bon n'i nana fɔ dɔrɔn k'e bɛna kun'o bɔ jɔnya la kalo 3 kɔnɔ ou bien san 3 kɔnɔ o baara tɛ se ka kɛ an bɛ taa dɔɔni dɔɔni a bɛ woloma dɔɔni dɔɔni faransi bolo bɛ bɔ Mali ko la ka sɔrɔ nin tɛ bon ne hakilina tɛ fo wɛrɛ wa sabali dɔrɔn u k'u bolo da u dusu la an ka fɔ ka bɛn kɛ dɔrɔn o de ka ɲi parce que Mali yɛrɛ bɛ cogoya min na Mali sɛgɛnna vraiment Mali sɛgɛnna nin ko ninnu ma bon embargo man kan bon n'a fɔra ko ninnu fana bɛ tila ka wuli tuguni ka ko ninnu kɛ bon vraiment an bɛ Ala deli Ala ka jisuma ka fura ye yɛrɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Ala ka nati Mali kɔnɔ yan n'o tɛ a ko ma nɔgɔn sisan dɛ hakilina jiginna nin geni kɔni bɛɛ sɔrɔla faransi olu ka diplomasi ɲɛma ni ale ye Jean-Yves Le Drian ye ale min kɔni y'a jira k'a fɔ ko Mali cɛmancɛ fanga ɲɛmaw ko u sigicogo o man ɲɛ ko kalata ma kɛ olu kɔni u sigicogo la o kunnafoni tɛmɛnen kɔ ka kɛ ni CEDEAO maaw ka ɲɛɲini ka ɲɛsin an ka jamana ma fɛn min an ka jamana sanfɛ kalanso olu mɔgɔ kɔni ma to kɔ u kɔni wulikajɔ dɔw kɛ ni ka lajɛ bila sen kan lajɛ min kɔnɔ u kɔni bɛ ka fɛɛrɛ ni dabaliw kɛ yaasa u bɛ se ka fura sɔrɔ ni gɛlɛyaw la an bɛ Sɛki Kulubali ale ka jaw lajɛ Mali lakolisobaw ɲɛmaw kɔni ye ɲɔgɔnye dɔ kɛ kunun ntɛnɛn ka bɛn ni janvier kalo tile 31 san 2022 o kɔni na a ɲɔgɔnye kɔni kɛra USJPB kɔnɔna na laɲini kun ye ka kuma falen kɛ Mali bɛ se ka a yɛrɛ bɔ nin dingɛ in kɔnɔna na cogo min na n'o ye gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ fo ka taa se farafinna tilebiyanfan jamana maaw u ye ɲangini min da an kunna kan to nin dingɛ kɔnɔna na fura jumɛn kɔni bɛ se ka sɔrɔ la yaasa lafiya kɔni bɛ se ka na jamana kɔnɔna na cogo min na u y'a yira k'a fɔ ko olu minnu ye Mali lakolisobaw ɲɛmɔgɔw ye ko olu kɔni tɛna to ko nin ko in kɔnɔna o de hukumu kɔnɔna na u bɛna kuma falen kɛ yaasa fura kɔni bɛ se ka sɔrɔ nin ko in kɔnɔna cogo min na hukumu kɔnɔna na Amadu Keyita ni ale ye minisiri ye min ka baara ɲɛsinnen bɛ lakɔlimɛtiriw ka koɲɛw ɲɛnɛbɔli kɔni ma a ka kuma kɔnɔna na a yira k'a fɔ k'a ma bɛn cogo si la CEDEAO mɔgɔw olu kɔni ka nin ɲangini sugu kɔni ta Mali kama ka kɛ ni nin waati nin kɔni ye ko o kɔni ye kɛwale ye min ma bɛn cogo si la sabula kuma minnu fɔra sigikafɔ kɛnɛ kan o kɔni ye Mali jamanadenw fanba ka laɲini ye o la a ka kan olu kɔni ka tugu jamanadenw kɔ n'u ye hakilina min ta o ka kɛ Mali lakolisoba minnu fɔra ni u ɲɛmɔgɔw kun bɛ kɛnɛ in kan o ye Mali lakolisoba min ka baara ɲɛsinnen bɛ kiiri ni politiki koɲɛw ɲɛnɛbɔli ma n'an b'a wele ko Université des sciences juridiques et politiques de Bamako ani lakolisoba min ka baara ɲɛsinnen bɛ nɛgɛw fo ka taa se an ka subahana masiw ka koɲɛw ɲɛnɛbɔli ma n'an b'a fɔ ma ko Université des sciences techniques et de technologies de Bamako ani Mali lakolisoba min bɛ Segu mara kɔnɔna na n'an b'a a wele ko Université de Segu fo ka taa se lakolisoba wɛrɛw kɔni ma an bɛ don marabolo kunnafoniyaw la Kanja Tarawele ale bɛ ɲɛfɔli kan ye a ye aw bisimila a ka bi marabolo kunnafoniw na
An bɛ fɔlɔ ba fila bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na Uzubi Janyakaw fɛ yen nɔ. Karidon su fɛ janvier kalo tile 30 san 2022 Uzubi Janyakaw kɔni ye dibi feerela dɔ kɔni minɛ sunɛgɛ kaɲɛ 4 waati kɔni na. Ka sababuya kɛ u ye nin dibi feerela in kɔni ye ka ba suɲɛni dɔ de faga. Hakilina jiginna nin dibi feerela in kɔni bɛ Uzubi Janyakaw fɛ yen nɔ a bɛ san 2 ni kɔ bɔ bi. Nka u kɛlen k'a minɛ u kɔni taara n'a ye Bafulabe gendarmerie la. N'an bɔra Bafulabe an b'an kunda an sungo kan maa 4 olu kɔni banana ni 2 kɔni ta juguyara kosɛbɛ ka sababuya kɛ sirabakan kasara dɔ kɔni ye min kɔni kɛra lɔgɔjɔla dɔw fɛ u bɔtɔ Dayiru Niger dugu kɔnɔna na. Ni sirabakan kasara in kɔni kɛra kari tɛmɛlen janvier kalo tile 30 san 2022 a kɛra Herba dugu kɔni kɔnɔna na n'o ni an sungo cɛ bɛ kilomètre 15 bɔɲɔgɔnko bɔ. Sɛgɛsɛgɛliw kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni camion kofɔlen min kɔni filɛ ka sirabakan kasara kɛ ɲɛ k'a tun bɛ boli damatɛmɛ wale de la min kɔni kɛra sababu ye k'a labin ka sɔrɔ ani maa ma se ɲɔgɔn ma. Maa bananenw kɔni taara an songo kɛnɛyaso kɔni na. Walasa ka dansigi bi marabolo kunnafoniya halisa an bɛ to an songokaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na Burɛmu dugu kɔnɔna na. Burɛmukaw ye maa minnu kɔni sugandi u ka kow ɲɛnabɔli kɔni na u ka sigidaw kɔnɔna na olu kɔni ye lajɛrɛba dɔ kɛ ka daminɛ janvier kalo tile 26 ka na bila janvier kalo tile 29 kɔni na san 2022 ni ka u ka baarakɛlenw jaabiw kɔni fɔ ɲɔgɔn ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya na u tun ye sɛgɛsɛgɛli min kɔni kɛ k'u ka san 2020 kɔni baaraw kɔni lajɛ olu jɔyɔrɔ ye fɛn min ye u bɛ se ka mun de kɔni kɛ sigida ninnu kɔni yiriwali la u ye kuma caman fɔ olu kɔni kan. Ni lajɛrɛ kofɔlen kɔni senkɔrɔma tun donnen don kasabiko la Luxidef maaw kɔni fɛ ani Gao ADR maaw kɔni ka dɛmɛ kɔnɔna na. Ni ne bɛ dan sigi a ka bi marabolo kunnafoniw na. An bɛ taa jamana kɔkanko kunnafoniw na min jɔ farala ɲɔgɔn kan Penda Sidibe ale fɛ. Burkinakaw fɛ yen nɔ fintigilaka minnu ye fanga dafiri u y'u ka jamana sariya sunba k'o segin a nɔ la nka u ye a fanga bondaw olu yɛlɛma ni maa ninnu mun ye fanga dafiri kɛ tɛnɛndon janvier kalo tile 24 na olu kun ye nin sariya sunba in k'o jɔ nka tɛnɛndon janvier kalo tile 31 na u ye ɲɛfɔli kɛ u ka jabarani sanfɛ k'a yira k'a fɔ k'u ye nin sariya sunba in ko k'a segin a nɔ la ni k'a yira k'a fɔ k'a ye fanga di fintigilakaw ma CEDEAO maaw ka laɲini de kun ye sariya sun u ka segin a nɔ la u ka ɲɔgɔn ye laban tɛmɛnen na wa u ye nin ɲɛfɔli in kɛ ka kɛɲɛ ni CEDEAO maaw ka maa cilen u ka jamana kɔnɔna na. Cɛ jamana ɲɛmaaw ye ɲɛfɔli kɛ u ka sigikafɔba dialogue national inclusif o bɔlen a dɔgɔkɔrɔ o kan o min kun kan ka kɛ février kalo tile 15 la u y'a bila ka taa mai kalo tile 10 na san 2022 la u y'a yira k'a fɔ k'u b'a fɛ k'u ka kow labɛn ka ɲa wa k'u jigi b'u ka dɛmɛbagaw kan. Chad ministre min ka baara bɛnnen don u ka jamana ani jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale yɛrɛ de ye ɲɛfɔli kɛ nin kun in kan sigikafɔ mun kan ka kɛ sababu ye yaasa Chad jamana ale bɛ se ka yɛlɛma don cogoya min na a ka politiki ko o kan. Libikaw ka wasa bulon ka lajɛrɛ dɔ sen fɛ tɛnɛndon janvier kalo tile 31 na Tobruk dugu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko kalafiliw bɛna daminɛ maaw k'u kanbɔ minisiri ɲɛmaya nɔfɛ min ye Abdelhamid Deiba wa minisiri ɲɛma kɔrɔ k'o jɔyɔrɔ ta. Abdelhamid Deiba ale ka manda kun kan ka ban décembre kalo tile 25 tɛmɛnen de la wa u ka wasa bulon kun y'a yira k'a fɔ fana waleya minnu kan ka kɛ yaasa i bɛ se k'i kanbɔ ni minisiri ɲɛmaya in nɔfɛ o dɔ de bɛ tali kɛ k'i kan di k'a fɔ k'i t'i kanbɔ jamana ɲɛma kalafili nata la cɛbɔ minnu bɛna ta olu bɛna lamɛn février kalo tile 7 nata la mun bɛna kɛ sababu ye minisiri ɲɛma kura o ka sigi joona. Kɛnɛyakaw fɛ yen nɔ maa wɔɔrɔ bɔɲɔgɔnko olu de bɔnna n'u ni na maa 3 wɛrɛ olu joginna tɛnɛndon janvier kalo tile 31 na wagati min na u ka bolimafɛn minibusu o yɛlɛnna mugujugu sanfɛ polisiw ka fɔ la nin waleya in kɛra u ka dugu dɔ de kɛrɛfɛ n'a bɛ f'o ma ko Mandera Somali ale dancɛ kɛrɛfɛ polisiw ka sɛbɛn dɔ y'a yira k'a fɔ ko maa 14 kulu de tun bɛ nin minibusu in kɔnɔ wagati min na a yɛlɛnna mugujugu in sanfɛ o kɔfɛ kisɛ cir'u la ni ka mugujugu fɛnɛ fili mobili in sanfɛ maa min ye nin waleya jugu in kɛ o tigi ma dɔn nka kɛnɛya ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ k'u sɔminen don bamanti jɛkulu dɔ de la n'a bɛ f'o ma ko Al-Shabaab. I n'a fɔ an da sera ma kunnafoni ale bakurubaw la ni jɛkulu ye min kɔn ka baara ɲɛsilen don fɛn min ye an ka jamana sanubayɔrɔ kɔrɔ olu labaarali koɲɛw ma u kɔni ye lancement kɛ ka ɲɛsi u ka baarakɛtaw olu ma min kɔni kɛra Kayi ale marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Taba Koto a kɛnɛ denfaya o kɔni tun bɛ fɛn min ye jɛkulu kofɔlen ale yɛrɛ ɲɛmaa bolo Umar Koyita ale tun bɛ yen nɔ a y'an sama jamunu na an bɛ olu lajɛ. Ni lajɛrɛ sen fɛ association min n'a bɛ fɔ ma ko Araso n'ale kɔni ye sifilakaw olu ka association ye min dagalen don Kɛɲɛba ale kɔni ye Kɛɲɛba lamini o ɲɛmɔgɔw bɛɛ k'olu fara ɲɔgɔn kan ni lajɛrɛ sen fɛ
n'a dɔw ye préfet maire ale ni donsow ani mɔgɔba wɛrɛw ni ka ɲɛfɔli kɛ dugukolo ale ka ɲɛnamaya kokora damanbɔ o kasaraw kɔfɛ o hukumu de kɔnɔna na nin jɛkulu fɔlen o ɲɛmɔgɔ n'o ye jerimori danfaga ale kɔni y'a yira k'a fɔ min ye kalanw ale ni bilasiraliw olu bɛna ta ka ɲɛsi ye mɔgɔw ma walasa ka se ka hakili to dugukolow la sɛnɛw bɛ kɛ min na ale ni biman yɔrɔw ani babolow ni an ka kɔw bolow walasa ka se ka kungo kɔnɔna k'o lakana. Cérémonie a kɛ kun ye walasa damankoro minnu labilalen don an ka se ka olu baara lawaleyali daminɛ ka datuguniw daminɛ officiellement an ka autorités fɛ ani an ka partenaires pour que an ka plan d'action kɔnɔ an bɛ fɛ ka baara minnu waleya 2022 kɔnɔ olu ka se ka daminɛ à partir d'aujourd'hui. Donc bi lancement kɛ kun ye o de ka conférence kɛ conférence min kɔlɔlɔ min ni produits chimiques b'o lase population ma environnement ma animaux ma ka se ka population sensibiliser o la ka sanuɲininaw yɛrɛ sensibiliser o la pour que u k'a dɔn k'a fɔ kɔlɔlɔ bɛ produit ninnu utiliser la u ka se k'a dabila. Damansɛn fana bɛ kɔlɔlɔ min lase dugukolo ma environnement ma an yɛrɛ ka économie n'an ka activités ma u ka se k'o dɔn parce que damansɛn nin bɛ kɔlɔlɔ lase an ka sɛnɛkɛlaw ma sɛnɛkɛyɔrɔw bɛ tiɲɛ. O la sa Senegalikaw ka sifin jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko AJDF o président n'o ye Sanbali Jara ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ Mali ɲɛmɔgɔw ani Senegali ɲɛmɔgɔw olu kan k'u bolow di ɲɔgɔn ma walasa ka nin jɛkulu ninnu dɛmɛ u ka baara kɔnɔ n'o ye kungo kɔnɔna latangani ye. An ka wuli k'an jɔ pour que min b'an sɔrɔ bi sini o kana sini mɔgɔw sɔrɔ bon sigida n'a ma lakana hadamadenya tɛ yen. An bɛ produit ninnu bɛ utiliser kan ni u b'a fɔ ko produit cyanure ni mercure produit min don a man ɲi. Min ye ɲɛmɔgɔw ye ale ni dɛmɛkɛjɛkuluw minnu kɛra sababu ye ka araso dɛmɛ nin baara ninnu na olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu kɔni se b'ala nin baara ninnu tali la denmisɛnninw fɛ wa fana u y'a jira k'a fɔ u bɛ kɛ u kɛrɛfɛ u ka baara nataw la. N b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn parce que mɔgɔ min sera ka nin hakilina sɔrɔ ka kɛ jɛkulu ye k'a fɔ ko a bɛ na baara kɛ baara minnu kungo yɔrɔ minnu tiɲɛna k'a fɔ k'a bɛ n'u lasegin o segicogokoro la walasa mɔgɔw ka se k'a nafa sɔrɔ a la ni bagan mara bɛ se ka k'a la ni sɛnɛ bɛ se ka k'a la ni fɛn wɛrɛw bɛ se ka k'a la n'o ye hadamaden magoɲɛfɛnw min tɛ sanu bɔ ye vraiment an bɛ ala fo k'u waleɲuman dɔn kɔ olu yɛrɛ fo k'u waleɲuman dɔn u ye hakilina min ta nin kan ye a man ka dan association dɔrɔn ka baara ma bɛɛ de kan k'i tɛgɛ fara ɲɔgɔn kan bi ka association in dɛmɛ a kɛra Mali o a kɛra Guinée o a kɛra Sénégal o bɛɛ kan k'i tɛgɛ fara ɲɔgɔn kan bi ka association in dɛmɛ parce que ni nin ɲɛnabɔra a dan tɛ dugukolo jalan in dɔrɔn ye ba kɔnɔnaw bɛɛ b'a la komi y'a fɔ ɲɔgɔn kan falen bɛ bɛɛ jɛ yen ba ye bɛɛ jɛ yen donc ni bɛɛ bɛ se k'i tɛgɛ fara ɲɔgɔn kan ka association dɛmɛ parce que association kelen tɛ se. N kɛra parrain a bonyana ma a diyara n ye hali bi ala ka kanu to maintenant ala ka an to ɲɔgɔn ye et puis je suis jeune comme eux toujours n b'a f'u ye donc fɛn o fɛn bɛ yen n bɛ se k'u accompagner maintenant sur tous les plans je vais les accompagner. K'a ladɔnniya k'a fɔ nin baara ninnu senfɛ araso mɔgɔw kɔni ye janjɔnw ta ale ni gafew n'a bɛ fɔ o ma ko diplôme de reconnaissance olu di ɲɛmɔgɔw ma ale ni mɔgɔ minnu kɛra sababu ye k'u dɛmɛ o kɔfɛ u sɔrɔla ka taa yɔrɔw la a bɛ fɔ min ma ko site d'orpaillage n'o ye dugukolo ye minnu tiɲɛna damabɔ senfɛ walasa ka se ka nin baara ninnu kɔni k'olu daminɛ. Ka kunnafoni ka ale kuncɛ an bɛ don an ka faaba kɔnɔnaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ se moto dilannaw olu ma an ka kunnafoni nɔ kɔni munumunu salo kɛ nin baara kɔfɔlen in gɛlɛya minnu bɛ a la yaasa u ka se ka ɲɛfɔli ka ɲɛ an bɛ Sɛki Kulubali ale ka jaw lajɛ. An bɛ waati min na i ko bi moto dilanlaw n'an b'u wele ko mécaniciens olu kɔni bɛ ka gɛlɛya caman de sɔrɔ u ka baara in kɔnɔna na ka sabu kɛ an bɛ waati min na i ko sisan a ka gɛlɛn wa baara in kɛbaga fana cayara kosɛbɛ nin bɛɛ kɔni de kɛra sababu ye ka degunba lase olu ma nin baara in kɔnɔna na. Bon baara in an ye gɛlɛya min sɔrɔ a kɔnɔ parce que gɛlɛya bɛ jamana in kɔnɔ sisan imaw yɛrɛ sigilen tɛ daga kunna yan donc o gɛlɛya de b'anw kan parce que bi ka di sini man di sinikɛnɛ fɛnɛ man di bon o gɛlɛya de b'anw kan bi. Bon nafa caman b'a la parce que an ka baaraw don an bɛ nafa caman sɔrɔ a la ni sisan tɛ bon a nafa la an ye fɛn caman sɔrɔ a la bon a ye mɔgɔ caman fɛnɛ ɲɛ anw ye quoi parce que an b'an ka denbayaw balo a la fɛnɛ quoi. Ka minɛn yɛlɛnna fɛnw bɛɛ yɛlɛnna yaya mɔgɔ tɛ se ka fɛn fɔ prix kan bilen gɛlɛyaba de b'a kɔnɔ liza an bɛ prix min fɔ an t'a sɔrɔ wa après wari tɛ baara nin na yɛrɛ
a kɛbaga cayara tulu baara t'a la wari t'a la yaya déjà n'i y'a fɔ sisan mɔ i bɛ dɔ ka caractère fankelen d'ale i b'a fɔ a kɛ 100 d'i ma a b'a fɔ ko 250 de b'a bolo soit 200 aya o yɛrɛ baara yɛrɛ tiɲɛ o y'a baara tiɲɛ yɔrɔ ye déjà n'i tilen ka baara prix fɔ ka tila k'a fɔ ko ka taa minɛn san o yɛrɛ fɛ sisan minɛn wari ani barika wari ko bɛɛ bɛ bɔ i kelen kun yaya o de gɛlɛya b'an kan sisan. wa kiliyan fana dɔ y'a yira k'a fɔ u ka kuma kɔnɔna na hali n'a sɔrɔ mekanisiyɛn ninnu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka sigida kɔnɔna na nka tuma dɔ la u bɛ binganiw ni sonyaniw kɛ ka mɔgɔw sɛgɛrɛ u ka baara kɔnɔna na. bon moto dilanlaw jɔyɔrɔ min b'u la mali kɔnɔ jɔyɔrɔba don mais problème kelen b'u la tuma dɔw la i bɛ da u la ka wari d'u ma ko ka matériel kɛ i ka moto la i bɛ matériel kɛ i ka moto la i bɛ min d'u ma k'a fɔ u ka minɛn min k'a la o t'o k'a la u bɛ taa locale de k'a la k'a sɔrɔ i ye original wari de di o degun de b'an kan n'o tɛ mécanicien caman fana bɛ yen nɔ i bɛ se ka danaya da u kan k'a fɔ ko non vraiment o ka baara taabolo ka ɲi. mécanicien ne kɔni bɛ se k'a fɔ mali la jɔyɔrɔba b'u la nafaba de b'u la mali la bɛn n'i ka moto tiɲɛna san bɛɛ jigi bolo de kan i bɛ taa na u b'a dilan ni mécanicien yɛrɛ tɛ ni moto tɛ se ka dilan wa bɛn moto i bɛ taa ci la moto de ye mɔgɔw sen san n'i bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ fɔ moto ka ci teliya quoi ni moto tiɲɛna san ni mécanicien tɛ a tɛ se ka dilan wa donc ne yɛrɛ kɔni fɛ nafaba de b'u la an ka foliba de b'u ye san. hakili jigi bolo ma nin mekanisiyɛn ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na i ko bi degun caman de bɛ olu kɔni kan nin baara in kɔnɔna na ka sabu kɛ waati ka gɛlɛn wa sɔrɔta ka dɔgɔn. An filɛbagaw ni de bɛ dansigi aw ka bi kunnafoniya la aw ni ce aw ka filɛli cogo ɲuman aw sɔgɔlen ka to MCT Jabaranin ale ni radio émergence sanfɛ a k'an bɛɛ ni kɛnɛ ɲɔgɔn wɛrɛ kan. M7 TV,